Voilà, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin ye an donnen an ka n'o ye jɛmukan kɔnɔna la jɛmukan min ni o ye gafe kunnafoni ye an bɛ bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn halisa an b'a fɔ gafe kunnafoni ni ne ye jɛmukan ye min bɛ an ka gafew minnu ni olu nɔ bilala kalimu karamɔgɔ ale ni dabaji karamɔgɔw tɛgɛnɔ o de don o de bɛ kɛ nanzarakan na nanzarakan min ni anw b'a ta kelen kelen ka se k'a fɔ todunkan na bamanankan min b'a to kunnafoni o tɛ kɛ maa si den kelen negela ye an b'a fɔ an bɛ sigi a kan ayiwa i b'a ye k'a fɔ ka sɛbɛn ka bɔ kan dɔ la ka na bila kan dɔ la i b'a ye k'a fɔ n'an ma fara an kan k'olu kɛ i b'a ye kuma dɔ la an nata ka dɔw olu yɛrɛ kɔni to nka nin t'a la baasi ye hakilina o kɔni a b'o de laɲini min ye sɛbɛn yɛrɛ kɔni hakilina ye ni ala ma baasi kɛ o kɔni o tɛ a jɛ fiyewu ka foli kɛ kokura tuguni an bɛ ladonnali kɛ bi ye tɛnɛ ye juin kalo tile 19 san 2023 an bɛ foli kɛ kanuba ni dɛmɛba ni filɛbaga a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen na ayiwa min bɛ tali kɛ Mamadu Fa Senpara honorable k'a fo ka a furumuso ni o ye Sarangosi Saran Tarawele k'a fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se min bɛ tali kɛ Nfa Senpara a dɔgɔkɛ n'o o ye Kalilu Senpara Universel Media ani a baarakɛla a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo Universel Media min ni ale yɛrɛ kɔni kelen bɛ anw kɔkɔrɔdonba ye an bɛ a fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka tulu min bɛ n'a bɛ f'a ma ko Super GT tulu i b'a ye k'a fɔ ayiwa kɔni dogon tɛ maa si den kelen na yaasa ka se ka nkalon bɔ anw da o kama an bɛ bɛɛ lajɛlen wele i ka tulu in k'a sifilɛ k'a lajɛ n'a kɛra cogoya min na o jaabi an yɛrɛ an n'o da ɲɔgɔn tulo kan ka b'o la monsieur le maire n'o ye commune 1 maire ye a bɛ foli kɛ a fɛnɛ la ni o bɛ tali kɛ ayiwa monsieur Togo ayiwa Umaru Togo k'a fo ka waleɲuman dɔn maire sɛgɛnbali ɲinɛnbali k'a fo ayiwa fo ka taa se min bɛ tali kɛ monsieur Tunkara chef comptable ale ni monsieur Ba ni o ye secrétaire général mairie yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa terre des hommes kɔnɔna la min ye Jarietu dit Manda Watara madame Kuruma an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka terre des hommes baɲumankɛ tɔn fɛn o fɛn bɛ an fɛ yan nɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen fo impôt kɔnɔna la an bɛ taa musoba minnu bɛ yen nɔ ka impôt kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo u tɔgɔ la ayiwa min ye ayiwa Fanta Sise madame Ba Fanta Sise ale ni madame Sidibe Fatumata Bagaga olu bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ la faamuya sɔrɔla nin na Fatumata an bɛ boli ka taa sugu la ka na Universel Media ale ka butigi ba kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka don ni gafe kunnafoni ye Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansinw u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko tabali danbali sɛgɛnbali ladegebali siga t'a la taa ni ka segin bana tɛ maa si den kelen to n taara n nana dantigɛli jan a t'o kun bɔ sɛbɛn fɔlɔ min b'a ɲɛkɔrɔ o de ye soir de Bamako ye Bamako wula bi i b'a ye k'a fɔ ale kɔni kelen bɛ ka i da don jamana ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Asimi Goita
ale kɔni taara ka taa ka kalafiliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i b'a fɔ min ye ayiwa biro min bɛ nɔ ni o bɛ biro wɔɔrɔnan ma min ye kalanso ye kalanso min n'a tɔgɔ dalen bɛ amadu aya sanogo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kati ni o ye an ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ kɔni ye jamana ɲɛmaa kolonɛli asimi goyita a ye laseli kɛ ale ka maliden ɲumanya a baaraw a to olu bɛɛ lajɛlen sabati o dɔ ye kalafili ye min n'a kɛra i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na biro min kɔnɔ o de ye wɔɔrɔnan ye ekɔliso min don o de ye ka militɛri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔliso min tɔgɔ dalen bɛ amadu aya sanogo la a ko nin kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan min ye jamana ɲɛmaa ye a kelen tun tɛ kiiri minisiri ale kɔni tun bɛ a nɔfɛ fo ka taa se eji ale yɛrɛ kɔni maa ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma min ye commandant de zone nin bɛɛ tun bɛ baara in na ka taa se kati mɛri ayiwa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ min ye kalafili baara ninnu yɛrɛ kɔni na jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni senfɛ nɔfɛ a kɛtɔ b'a la nka nin kɛnɛ kelen kan jamana ɲɛmaa kolonɛli asimi goyita a ye min ye kuma kunkurunin n'o tun b'a fɛ ka se ka o ɲɛfɔ jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ɲɛna nka bi an bɛ waati min na min ye danaya ani a ka ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye o kɔrɔkɔrɔya tuguni ka ɲɛsin malidenw ani bonya ani karama ka se ka o ɲɛsin malidenw olu ma kokura tuguni bari ka d'a ka waatiw tɛmɛra waati minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn malidenw u y'a muɲu ayiwa ka to fanga yɛrɛ kɔni kɔ o baara min ni o yɛrɛ kɔni kɛra a ko o foli ayiwa o bɛ kɛ ayiwa ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni caman a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma a ka ja a ko nin baara ninnu de kɔni kɛra sababu ye i b'a ye k'a fɔ an n'an ka siyatigiyaw ayiwa ani an ka sigicogo n'an taabolo olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an ye ko caman ka se ka olu yɛrɛ kɔni latɛmɛ k'olu sabati ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ a ko bi an bɛ kɛnɛ min yɛrɛ kɔni kan n'o o ye kalafili ye ka ɲɛsin an ka jamana sariya sunba yɛrɛ kɔni ma a ko malidenw nin ye olu ka weledakan ye min n'a kɛra assise nationale yɛrɛ kɔni fɛ ni o kɔrɔ de ye ka se ka ɲɛda kura k'o di an ka jamana ale yɛrɛ kɔni ma a ye foli ni waleɲuman dɔn ka se ka o ta ko kura tuguni k'o ɲɛsin mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma an bɛ min ye lafiya o lafiya kɔnɔ bi an bɛ basigi min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ayiwa a cɛba dɔw ko o ye mali finitigilakaw ye ale tɛ se ka don nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnna siw la hali ka nin baara in yɛrɛ kɔni sabati a ko finitigilakaw y'u jɔdaba de kɔni k'a la n'i ye ale bɛ foli kɛ a bɛ foli a b'a ta k'a ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni o fɛnɛ ma tuguni a ko a dalen b'a la kalafili min ni a bɔlen filɛ ka kɛ nin bɛna kɛ min ye ayiwa tile kura bɔlen ye an ka jamana ye ɲɛda kura mali kura ayiwa o bɛna sabati ne nin baara in yɛrɛ kɔni ye a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye mali min n'an b'a kɔ ni o ye ɲɛta sabatilen ayiwa basigi fo ka taa se min ye koto ɲɔgɔn ta la ayiwa ale ni dun ka fa fo ka taa se ayiwa ani a ɲɔgɔnnasi wɛrɛw ma ka ɲɛsin jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ma a ko ale dalen don a la nin ye o baara dɔ kɔni sabatilen a ko halisa ale bɛ i ɲɛsin malidenw de ma ka se ka u wele a b'a mun de f'u ɲɛna ko anw ka sɔn ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ anw bɛɛ lajɛlen ni fa kelen ba kelen hali nin jaabi n'o ye kalafili ye a mana kɛ siya o siya ye ayiwa wi don wa nɔn don wa ayiwa sɔn ka k'a ma walima ban yɛrɛ kɔni ka kɛ sariya sunbakura in ma k'an ka da la k'a fɔ ko nin kalafili in man ka kɛ sababu ye ka se ka farali don anw ni ɲɔgɔn cɛ a kan ka kɛ baara ye baara min b'a to malidenw olu yɛrɛ kɔni bɛ jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka hakili to fɛn kelen na o de ye min ye an bɛɛ lajɛlen min ka fisa ni an bɛɛ lajɛlen a kɛtɔ b'a la o de ye an ka jamana ye n'o ye mali ye fasiri sɛbɛnba de ye la jara ye an ye min bɔ suwari de bamako kɔnɔna la halisa an bɛ to suwari de bamako hukumu kɔnɔna la nka an bɛ to ni kalafili kuma ninnu olu ye halisa i b'a ye bi kalafiliw fasiri sɛbɛnba kɔni b'a jira ko kura tuguni ni ale bɛ tali kɛ o laya jara kelen na ayiwa ko min ye kidali kɔni ye ko kalafiliw ka baaraw olu yɛrɛ kɔni ma sabati kɔni yen nɔ a ko nin fɛnɛ kɔfɛ biro dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ u y'olu filenkolo ci ka se ka olu dagakolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ ci o kɛra jamana in fan dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min bɛ tali kɛ ka tasuma k'o don kalafili minɛn dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la n'an taara bananba fo ka taa se nara i b'a ye ko banbaciw olu kɔni bolila ni kalafili minɛn dɔw yɛrɛ kɔni ye an y'a fɔ dimasi n'o kun ye kunun ye an kɔrɔ juin kalo tile 18 maliyɛnw olu yɛrɛ kɔni bɔra fɛn o fɛn ni ale yɛrɛ kɔni si sera vote ma o de bilala bɛɛ lajɛlen ma an ka bɔ an ka taa kalafili min bɛ tali kɛ sariya sunbakura in ale yɛrɛ kɔni na a laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka se ka min ye sariya su kura ka se ka o di an ka jamana yɛrɛ kɔni ma nka a baara ninnu an b'a dɔn a tɛna kɛ nɔgɔya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de kama fasiri sɛbɛnba yɛrɛ kɔni y'a fɔ ko an kun kan ka sigi ni baara ni hakilina nasuguya bɛɛ lajɛlen a ko kalafili ninnu a baaraw kɔni kɛra nka yɔrɔw kɔni bɛ yen banbaciw olu kelen bɛ ka yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni mara b' olu bolo i b'a ye min ye kuma ɲɔgɔn
tɔnya minnu fɔlɔ kun kɛra kabini kalafili yɛrɛ kɔni waati yɛrɛ kɔni cɛ ayiwa o kɔni olu ma sabababa yɛrɛ kɔni sɔrɔ ayiwa o ka bɔ a la min bɛ tali kɛ maliden dɔw bɛ o ye politiki maa ye dɔw yɛrɛ kɔni ye diinɛ maaw ye ni olu bɛ u yɛrɛ sɔrɔ ko limama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu ye a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni juin kalo tile 18 ye ni o kɛra jumadon ye meeting belebele senfɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko malidenw ka bɔ u ka taa wote nka bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa fɔ ko non an t'a la o waati kelen na ayiwa min ye wi ale kanubaw olu yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ min ye meeting belebele la stade 26 mars ayiwa ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa olu ko k'an ka taa wote k'an ka wi ta bari ka d'a kan ko jamana ka ɲɛta a n'a ka basigi k'o bɛ sɔrɔ sariya sunba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ taa kidali banbaaci kɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa olu kɔni ye baara nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka bagabagali kan k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila a ko bi an bɛ waati min na min ye kalafiliw ye a baaraw kɔni o ma se ka kɛ min ye kidali ko nka nin tɛ balina ko ye bari ka d'a kan finitigilakaw olu ka kalafili de kɔni kɛra yanni jamanaden nana masumalenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka don u ta yɛrɛ kɔni na cogoya min na e ko nin kalafili baara in ayiwa fasiri sɛbɛnma b'a yira k'a fɔ ko a ma se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kidali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka n'i taara minaka i b'a ye minaka faaba yɛrɛ kɔni n'o o bɔra la kalafili baaraw olu yɛrɛ kɔni ma se ka kɛ yɔrɔ foyi kɔni na n'i ye minaka yɛrɛ kɔni ta AGS olu ka mara de bɛ yen nɔ n'a a lamini a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan i b'a ye ayiwa min ye fasiri sɛbɛnba kɔni b'a yira k'a fɔ kalafili min ye minaka kɔnɔna la a danna minaka dugu kɔnɔna ayiwa ale yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a ka basigibaliya o kɔni kun ɲɔɲɛ ale yɛrɛ kɔni bɛ yen kunu ni o kɛra dimanche don yɛrɛ kɔni ye an kɔrɔ i b'a ye kalafili baara ninnu kɔnɔna la gɛlɛya misɛnnin dɔw olu yɛrɛ kɔni o yera la min ye an ka jamana in a fan caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ taa n'o ye bananba fo ka taa se nara yɛrɛ kɔni ma kunnafoni min sɔrɔla a yira k'a fɔ banbaaci dɔw olu yɛrɛ kɔni taara kalafili yɔrɔ kɔni na ayiwa min bɛ tali kɛ ka se ka gɛlɛya don maaw ka kalafili yɛrɛ kɔni na min ye sobugu ye ka taa se n'ale bɛ bɔrɔ mara yɛrɛ kɔni fɛ ale ni maribugu ayiwa fito bɛɛ fo ka taa se min bɛ tali kɛ ayiwa tubakɔrɔ ale yɛrɛ kɔni komini kɔnɔna la a yira k'a fɔ banbaaci dɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka olu yera yen yɔrɔ kofɔlenw na olu de ka baara kɛra sababu ye min ye kalafili erinu ani a baarakɛminɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka taa yɛrɛ kɔni bila olu yɛrɛ kɔni bɛnɛ la n'an taara min ye nara yɛrɛ kɔni mara la a ko dugu saba yɛrɛ kɔni bɛ yen kalafili a baaraw ma se ka kɛ n'o ye falu ayiwa fo ka taa se falu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la dugu minnu ni o ye kolomina ale ni jige fo ka taa se subugu ayiwa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min ye ayiwa banbaaciw ye ayiwa kalafiliminɛnw u kɔni u bolila ni a dɔw yɛrɛ kɔni ye hali n'o y'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔni nana moto yɛrɛ kɔni na halisa an bɛ to jamana in kɔnɔna la a fan wɛrɛ min bɛ yen n'o ye Tɔnbukutu ye ayiwa kunnafoniw b'a yira k'a fɔ ko Tɔnbukutu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko banbaaciw ye maa yɛrɛw kɔni bali u ka se ka u ka kalafiliw yɛrɛ kɔni baaraw kɛ dugu damadɔ Tɔnbukutu kɔnɔna la o yɛrɛ kɔnɔna la nin nɔ nka o ka bɔ yen jɛkulu min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu ye jateminɛlikɛlaw ye n'a bɛ f'u ma ko modèle Mali olu y'a yira k'a fɔ u ka jateminɛlikɛlaw yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa ko min ye kalafili ye yɔrɔ dɔw bɛ a baaraw fo ka taa se bureau ma olu yɛrɛ kɔni dayɛlɛnna retard yɛrɛ kɔni na ko n'i taara Tɔnbukutu i b'a ye k'a fɔ kalafilila dɔw olu kɔni ye u ka dusumakasi ka se ka o yɛrɛ kɔni yira ko bari ka d'a kan ko olu tɔgɔ taara ye fo tawudeni ka sɔrɔ u yɛrɛ kɔni u ka laɲini yɛrɛ kɔni tɛ o yɛrɛ kɔni ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa olu kɔni fana y'a yira k'a fɔ i b'a ye ko olu yɛrɛ kɔni ma se ka u ka kalafili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ bari ka d'a kan olu bɛ taa waati min na ko olu y'a jateminɛ ko maa wɛrɛ olu yɛrɛ de kɔni k'o taara vote olu yɛrɛ kɔni olu nɔ la ayiwa o kɛra dusumakasiba ye ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma min ye Sikaso mara ye nin jateminɛ ninnu nin kɛra yen nɔ ka b'o la n'an taara Kajoro Yanfolila Buguni min ye Tiɲɛso ayiwa i b'a ye nin jateminɛ ninnu kɔni kɛra yen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na nka jamana ɲɛmaaw u kɔni kunnafoniyala la n'o ye préfet fo ka taa se gendarmerie olu yɛrɛ kɔni ma ayiwa nka halisa i b'a ye kalafili baaraw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kɔni n'i y'a ta k'a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ kɔnɔ sɔgɔmadaw yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa maaw kɔni tun bɛ ka bɔ kelen kelen nka tile bɛ taa bin waati min na maaw olu yɛrɛ kɔni yurula walima u surula kalafili yɔrɔw kan i b'a fɔ ko lara bɔlɔnba ayiwa min ye ka taa u ka kalafili baaraw olu yɛrɛ kɔni kɛ ko n'i ye jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i b'a ye ko kalafili ninnu a kɛra min ye damu ani basigi o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔna la
ka bɔ alisa suwaden mako la an bɛna min bɛ tali kɛ républicain ayiwa ale ka tɛgɛnɔ maa min kɔni ye républicain ka nin tɛgɛnɔbila in yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ o de ye Agibu Sogodogo ale ka sɛbɛn kɔnɔna la a ko min bɛ tali kɛ sigi min kɛra diɲɛ kɛlɛyatɔma ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni ale ye conseil de sécurité de l'ONU ye u ka sigi 9,350 o yɛrɛ kɔni senfɛ Mali ɲɛmaw olu kɔni ye a ɲini n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔma fɛ u ka bolofara min bɛ Mali la ayiwa k'u ka koso n'u ka kasaw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ i b'a ye nin kɛra kunnafoni senfɛ n'a kɛra juin kalo tile 16 Mali gouvernement kɔni ye ladɔnniyali kɛ ayiwa min ye ayiwa ɲɔgɔn ye olu yɛrɛ kɔni sabatilen kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔna la n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔma ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ i b'a ye Mali ɲɛmaaw u kɔni ye u ka hakilina n'u fɛla yɛrɛ kɔni ta ayiwa min ye diɲɛ kɛlɛyatɔma ka lajɛ min n'an bɔra k'a fɔ 9,350 na ale yɛrɛ kɔni senfɛ ni o bɛ tali kɛ session de conseil de sécurité wa ni a baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ Mali ale kunkanko kibaruyaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma min n'a kɛra New York jamana yɛrɛ kɔni kan k'i ɲɛjɔ diɲɛ kɛlɛyatɔnba u ka nin cakɛda ba in yɛrɛ kɔni na ani a maa kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na Abdoulaye Diop ale kɔni y'a jira k'a fɔ MINUSMA a nakun a ye a ɲinɛnɛw kɔ wa a nakun baara wa a m'o yɛrɛ kɔni kɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa Mali gouvernement olu ye jateminɛ yɛrɛ kɔni kɛ MINUSMA ayiwa a ka baara yɛrɛ kɔni kan a nana min kama o ma se ka sabatili min yɛrɛ kɔni kɛ n'o ye basigi ale ni bɛn ni keleya anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kama Mali ɲɛmaaw olu fɛnɛ kɔni ye hakilina ta ayiwa k'a jira k'a fɔ laseliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la komi baaraw ayiwa san 10 o kɛra Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa foyi kɔni o ma bɔ a la diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya yɛrɛ kɔni kan u ye jateminɛ fila yɛrɛ ko o bɔ o de ye jumɛn ye k'a fɔ diɲɛ kɛlɛyatɔnba ayiwa u nana laɲini mun kama kabini don min na ayiwa u kɔni bɛna Mali la n'o o ye basigi ale ni bɛn ye an ka kɔrɔn fɛ fo ka taa se jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ma min bɛ tali kɛ jatigɛ walew ka se ka olu yɛrɛ kɔni bali anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ka min ye hakilina nasuguya bɛɛ lajɛlen ta ani ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tigɛ min b'a to banbaaci minnu olu kana segin ka don anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ani ko kura tuguni min ye anw ka jamana ɲɛmaaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ u bɛ se ka se anw ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔni na o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ a yira k'a fɔ diɲɛ kɛlɛyatɔnba olu nana bɛn ni keleya ni basigi o de kɔni ɲinini na ko bɛn ni keleya ani basigi o tɛ yɔrɔ min na ayiwa k'i bɛna ka na bɛn ni keleya ni basigi ka se ka o sabati o yɔrɔ la o yɔrɔ walima ko o bɛ se ka segin ka na don yen yɔrɔ ninnu na cogoya min na a ko bi an bɛ waati min na ayiwa MINUSMA ale yɛrɛ kɔni taabolo a kɛ dɛsɛ bɛ fiyewu ka se ka i sigi ni Mali ɲɛmaaw fo ka taa se olu ka laɲini n'u ka hakilina yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko bi an bɛ waati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ diɲɛ kɛlɛyatɔnba olu bɛ taabolo min yɛrɛ kɔni kan ani wale min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔna la ninnu kɔni ka jan ɲɔgɔn na i b'a fɔ jɛgɛjalan ale yɛrɛ kɔni ni baji jateminɛw olu yɛrɛ kɔni kɛlen kɔ ko kura tuguni ayiwa Mali hakilinaw ayiwa olu ma donni min kɛ da la ni o ye malidenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka laɲini yɛrɛ kɔni ye ni olu fɛnɛ donnibaliya o da la kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ anw fɛ yan nɔ i b'a ye bakisigi lakana o yɛrɛ kɔni sira fɛ yɛlɛma foyi o den kelen yɛrɛ kɔni ma don a la ayiwa an bɛ waati laban min kɔnɔna malidenw olu kɔni bɛ ka u ka nisɔndiya ani u ka yɛlɛmusow ka se ka olu yira k'o sabu kɛ Mali finitigilakaw olu ka monter en puissance ye o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Mali finitigilakaw walima Mali gouvernement u ka y'a jira k'a fɔ ko MINUSMA ayiwa e ko ale yɛrɛ de ma kɛ Mali yɛrɛ kɔni ka gɛlɛya ye wa bari i b'a ye k'a fɔ siyaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o min n'o kɛlɛ kun tɛ yen nɔ kabini don min na u nana o kɛlɛ o yɛrɛ kɔni donna anw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ nkalonjugu olu yɛrɛ kɔni bɛ ka tigɛ ayiwa o bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye bɛn ni keleya ni basigi min ni a kan ka sabati anw ka jamana kɔnɔ ka se ka gɛlɛyaba ka se ka o don o yɛrɛ kɔni na o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Mali jɛmaaw olu y'a ye k'a fɔ olu ka hakilina n'u ka kunkilenna ayiwa MINUSMA o tɛ olu yɛrɛ kɔni fɛla ye o de ye k'a fɔ ayiwa finitigilaka minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn falen falen MINUSMA kɔnɔna la a ka kɛ ni hakilina ye Mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ka hakilina ye ani u ka pankuru minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'u u b'a fɛ ka pan anw ka kabanɔgɔ yɛrɛ kɔni na u ka se ka min ye ayiwa u kan di k'u kan bila anw ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma yaasa olu bɛ se ka yamaruya yɛrɛ kɔni k'o d'u ma ayiwa o baara minnu yɛrɛ kɔni filɛ
ni mali ɲɛmɔgɔw y'o laɲini MINUSMA olu ko ninnu kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ olu yɛrɛ kɔni ka laɲini an'u ka baaraw yɛrɛ kɔni na. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mali gouvernement ale ye a ka nimisa yɛrɛ kɔni yira bari ka d'a kan a bɛ fɔ min ma ko droit de l'homme ni o ye diɲɛ kɛlɛyatɔma ka cakɛda min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ n'ale bɛ hakili to adamadenya jo ani hakɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la. Ayiwa i b'a ye k'a fɔ o kɛlen bɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni ka kɛlɛbere de ye ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma n'o ye jalakili juguw ye ka se ka ta ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma. O fɛnɛ bɛɛ ko bɔlen kɔfɛ jamana ɲɛmaa ye hakilina saba bɔ k'a bin n'o ye ayiwa anw ni maa o maa bɛ jɛ kɛ ka se ka kɛ o hakilina yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka o bonya ayiwa fo ka taa se anw ka kunkilennaw k'i hakili to olu yɛrɛ kɔni na ani malidenw olu ka tɔnɔ bɛ diɲɛ ko o ko la ka se ka i hakili to ninnu yɛrɛ kɔni na o min ni o tɛ ka sɔrɔ anw ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi mali ale ni MINUSMA yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ mali fanga ɲɛmaaw olu kɔni ye a yira k'a fɔ k'u bɛ malidenw ka se ka olu ladɔnniya k'u hakili yɛrɛ kɔni sigi ko MINUSMA yɛrɛ kɔni gɛnnen kɔfɛ k'a tɛna kɛ gɛlɛya den kelen ye ka ɲɛsin mali ani a mara yɛrɛ kɔni taabolo yɛrɛ kɔni ma. I b'a ye k'a fɔ mali gouvernement ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ mali finitigilakaw olu de bɛ ka lakana sabati fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na malidenw an'u bolofɛnw a ka ja diɲɛ kɛlɛyatɔma ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ an fɛ yan n'o ye MINUSMA ye a cakɛlaw ani ni u bolominɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yan e ko mali finitigilakaw olu de bɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'o lakana. O kama mali finitigilakaw ani mali ɲɛmaaw olu kɔni ye tasibila foli yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin maa o maa ni olu de kɔni nin binna yaasa mali yɛrɛ kɔni bɛ se ka basigi cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ minnu ma ko casque bleu ayiwa min ye ayiwa foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a di ayiwa min ye waleɲumandɔn foli k'a di farafinna jamana minnu olu yɛrɛ kɔni bɛ yan ani minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka maaw n'o olu sara anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la diɲɛ kɛlɛyatɔnba ɲɛkɔrɔ ayiwa min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ mali ani jamana wɛrɛ cɛ ni koɲɛw ɲɛnabɔli ma a ko MINUSMA u dɛsɛra bi u dɛsɛra sini laɲini min bɛ malidenw kɔnɔ ayiwa u ma se ka laɲiniw ka se ka olu yɛrɛ kɔni jaabi o jateminɛw n'o o baaraw n'o hakilinaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen talen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ayiwa mali gouvernement kɔni ye a laɲini diɲɛ kɛlɛyatɔma fɛ u ka koso n'u ka kasaw k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ kabini malidenw yɛrɛ kɔni ɲɛ b'u la waati ma f'u ɲɛna nka a ɲininiw fɛ hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka taa bi ayiwa u k'u ka minɛ k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ ka taa an y'u u temaraba natɔla ye cogoya min na u tɔmaraba an k'o tatɔla ye o cogoya kelen fɛnɛ la. Fasiri sɛbɛnna Agibu Sogodo an ye min bɔ républicain kɔnɔna la ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn halisa ani Fatumata Tarawele ale de bɛ ɲɔgɔn na nin cɛsiri ni nin wulikajɔ ale de kɛra a sabatiba ye an bɛ a fo ka waleɲumandɔn maa o maa ni e de fɛnɛ sɔgɔlen tora anw na min ye ka se ka anw ka ja ninnu kɔni ka se ka bilasirali ninnu k'olu fɛnɛ kɛ etala ye an b'i fo k'i waleɲumandɔn k'a ɲini i fɛ kokura tuguni ja ninnu yaasa maa wɛrɛ bɛ se ka bɔ anw ni e bɛɛ lajɛlen nɔ ma i ka se ka a kɛ yɛlɛmafɛn ye k'a cari min b'a to maa wɛrɛw olu bɛ kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na. An bɛ segin a kan nin baara in kɔni ye tɛnɛn ka b'o la ka na bila fɔ juma la ni tilelafanaw dunna selifana seliw kɛlen kɔfɛ an bɛ teliya la ka don ni kunnafoniw ye ka se ka malidenw k'olu bɔ kumasiri yɛrɛ kɔni na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn halisa kanubaga minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen an b'u fo k'u waleɲumandɔn an b'a fɔ wasalam.